Balimao Anyakuma très urgent. Balimao complot badobe kalabe an karamogo Aïdara yere contrôle ani Mali Soulame be ani Aïdara deun. Mali Obeka vidéo partagée bien dimanche 18 janvier 2026. Assimi Goïta ni Moribo Kone barado de ke mena secret fo Mali Soulame be kalame Aïdara yere kalame. Ou ye projet de gland. Projet konana ou ya an karamogo Aïdara piégé. Mali Soulame be ka kuma iname. Ka Aïdara wole ka fo Aïdara nyana. Ko Aïdara kata fo Soulame nyana. Ko Soulame yerama ka ben. Ka aklinata do jagabo. Ka Soulame dugu do jatimine ina fo Arabie Saoudite. Ina fo Mauritanie. Gouvernement katoka kutuba seben. Mali gouvernement re katoka kutuba seben ka di alimamouma. Oluka kutuba kalan. Alimamu be kutuba mi kalan. No bora gouvernement ka sharia kono ubo almami mine ko don kaso la. Ni be ke almami fana yetuguni sharia de be o sharia de be glan e be ke almami. Assimi Goïta ni Moribo Kone clarifier le projet ina. Donc le plan est que ka Aïdara piégé en karamogo Aïdara piégé 600. Parce que bado ni dinanyamogo to mandi 100. Uba foko Aïdara kata kumani Soulame yi. Mba deli Mali Soulame befe. Mba damene Amsar mogo yi. Aïdara kokadine. Amsar kokadine. Wabia kokadine. Tijaniya kokadine. Shia kokadine. Mama te aramadon farale nyogon ka. Mama barada te horonte. Ne horonde ne halala dendi. Mali Soulame beki tegeri nyogon babi. O herebe se malien de bema. Awane ka lanyini wodi. Mega kuma mun fara beka bon korona di. Juguya kante. Assimi Goïta a keleme ka Aïdara piégé di. Projet nglané bu bolo de. Maintenant fere jume sanno. Ou be Aïdara blako Aïdara kata kuma Soulame fe. Aïdara mana ta kuma Soulame fe. Soulame yerama mana ben ko u ka baraka nga ke chogoya mina. Soulame ku kononanjea Aïdara yere ka kononanjea. U Soulame yerama ka beala. Bo ambe fe ni almambe sigi aka keta. Ambe fe nga wajulu ka keta. Hali Soulame yerama benala. Nous tara papier di Assimi Goïta ma. Aba be changer. Abet la ka foko aouda fo. Aïdara bina Assimi Goïta ka piège folo mi kono. Ima ye Aïdara be ka fo. Quand Soulame yerna demandé ko kana ni cybercriminalité. Aya fo Aïdara ngena ko Assimi Goïta mana ni cybercriminalité Mali kono de. Ibe kade na ni cybercriminalité. Ibe kade na cybercriminalité domina. Ibe ka gouvernement mogo dogoyara di. Mali activiste chama fait. Mali vidéomani chama kumbeto ka boka IBK ka ministre nani. Ka IBK ka député nani. Ou dusu tien ko jugu de cybercriminalité loi glan ka bla. Aïdara Soulame manani cybercriminalité Assimi Goïta be ki filo de. Ah, au Soulame de ko kanga na loi de. Ah ni mogo minena, au Soulame be bode. Ngalon fi ne se ko tungara na fa ni corona che Soulame manani cybercriminalité. Aïdara ube ki bla fili la. Soulame manani cybercriminalité kelengelen flé na Assimi Goïta be ka utiliser Assimi Goïta ma créé ibe ka mogo da loi voter mais olo kuma bla application à 100% adam na ni M5D ou kuma ka M5 mogo mene surasu na le ube ka ku sagoye nous profiter mogo mun commando obo mine awa ube fe ka plan mun kebi Moribo Kone ni Assimi Goïta ka plan ye munye olo yere de be almamu choisi 600 Mali kono. Dobedo Aïdara de la sa, ko Aïdara kata kuma Soulame fe. Na Aïdara kuma na Soulame fe, ani Soulame ye loi ou glan kana di Assimi mako ka ke loi e Mali CNT kono. Atato abet la ka loi mbe yelema ka ere sagoyi. Ni Soulame me kuma na dro ayi ka were de koko ka ke. O ka suraya be bakolo yelema ka ere sagoyi. Awa sigilento, awa isa Assimi Goïta ni Moribo Kone, ou ye parti politique chi. Ou ye société civile bechi Mali kono. Ou ye malien be kodo nyongona. Kushi kelen bebi ni malien jigi ba kambi. No lu bise ka kuma fantan placé la bi. Ou ye Soulame di. Nou ye ni loi ta dongodo. Aïdara ere beta kaso la. Ou be Aïdara dendo beta kaso la. Na ma ke okoro nye nyama de. Aw be kuma munu fa ata conséquence do. Aw be Aïdara eli de me munu fa Assimi Mali Soulame sita fuma. A video koro bebe. Ebe mu boy ida ka fo Assimi ma awa uti ya fima ube yele ife ma uti ya fima
Nous faire lima, ou yamunka imam Diko la mai. Aïdara en Assimi tseka dja, katema imam Diko ka. Ayeminka imam Diko la mai. O turube erila. E Aïdara koko nous ye jena kalaudi. E Aïdara koko ni surasu de Mali war beshwen. Nous ya farima koronye nyamadi. Na Assimi gotabe Aïdara fa koronte halalai. Nyen kale al Quran la nyen sulame den dale me alala. Nyen kale alala. Assimi ti fait. Bi utiliser di. Ni loi passera dongo do Aïdara a kari sale a kari nyaw ibe kube ki bla terrain glissa mi ka Aïdara ni Assimi deme kani barake ni dendo mata kasola malin kono korone nyamadi malien beka sabaka bidati sebeka blala ni force di ni mogolangolo ni ma akani loi passé parce que il diminue do ni mogodo mandi i dendo beta kasola ni dendo mata kasola ka foma punya mogodi e donga erreur ka juguni betay ne dogonu de do ne ka bonya buka ne te fe ka malu nte fe ali te domina iga demba kala moloya isembo Assimi sena Aïdara ne nyabe femu na tola obe ku jago ya ke teribe kiye u sanga o bina ataku be ka ke mali be kata ku boroda ube kambla distraction kono ube fe ke i glo e de ka glo kibala Assimi goita bina aka popularité be bora Assimi ba do jama be e Aïdara ko bia bi glo e de la bi ke e sangorota parce que e fana ka mogodon kele ataki fefe kera kile flana Aïdara e de bora kata baga tabolo mini e Aïdara tabolo te kelengi i bagaru madi o ye tieni ma mo fo koro te halala de mashima sema e de bora ka bekele ibo jemina antaro mumbi e Aïdara ni Assimi che mais il faut faire beaucoup attention mogo benka kera fen kaka di Assimi ma nou yi nege Aïdara kata mali solame si kana son mbe wele madabla Mali sulame bela jelema ni Aïdara ya wele kaka benga ndoke kata di ni fama uma oya auka sulame are tato ka bla jiwoyo la katana nyen kale al Quranela now sulame bena koko la ka di Assimi ma na ya boda fe aga fone segu tungora ma ko nyama den tato fle Mali kare kuna klotegete falla somi Malien be farala nyoko ka ko Assise nationale de la refondation Malien be farala ko Assise nationale de la refondation Malien nye fin fois Assimi a sago de talamumba ile arrangé tobe a bela fili c'est-à-dire Assimi de ba blaka kata hakilata geko ka soro ale ka plan ba bulu Assimi ka Mali almamu sigi choko mina Assimi ka Mali wajulu glan choko mina o bara de banembe Assimi bulu ma be Aïdara bi abi profiter Aïdara fait ça ko Aïdara kata kumani sulama wi Mali sulama ni Aïdara ya wole kaka sigi ka foke ko tabolo ka yele made ko fomo kan luwa do sigi na ya ke mama fo aw yera fa mbe wole madabla am sardini mogoma aya fa Aïdara na ka sembo Assimi sena Aïdara ni mi sembo Assimi sena alati ya fima parce que sulama ya jugu ya Assimi di ni ya ke ali deunti ya fima parce que ide ndo beta kasola na ma ke okoro nyamadi uti ya fa e Aïdara ma ni mi kolosi ni surasi kele be e Aïdara don kasola ya ijugu atene kono ala be be nganinge don aw sulame beka bembi nyen kale ala la o de kadine halala den yere wolo de dametigi den wallahi ka jamana don ga fara nyonga o de beka langini fona ga soro ite jamana den re halalai ala be nyebe be nganinge la Aïdara ku kadine mais be fili la no ne mo fina koron ka fon tife ne bi fente fe i ka to ni sranka parce que sera kolo de do sera nyumante kara fo kibeta sulame faranyon ka ta benga do ga di Assimi mare now ya ke dongo do Assimi go tabaka papier be da krefe muribo kone bi sigile to aga SE kona ka Mali almamu sigi kare kuna ni mo mi kungolo mandu ni mo mi ga wajulu mandu obo mine ko don ka sulame tla ka fe ko sulame o yere da fo ubo were kumaganta ka yelema nyejuko kaka foka auda aseme uya ke auna an faranga ko Assise nationale de la refondation ko mogo ware chwe Mali kono ko ka be mina anyo be seba kono Assimi ma mogo kele mine mogo mun ko ga goye awol de mine mogo mun na be affaire ka tolu mine mu be Assimi arranger Assimi be bara kenodi mu ta arranger ate bara kenoi mbo fo Mali nyamogo bela jelingana Assisi ko ka parti politique diminuer Assimi ya beti Assise national ko ka fo Assimi gotanyana ko ka Mali zombe mine ka do kasola Assimi gotamoke ok oye misali ya kele misali ya flana Assimi gota anye constitution kura sigi Malien 97%
ou bien combien pour cent de Malien bête de son accord ka Mali constitution croix sigi. Mali seria bon croix no constitution Assimi a be violé. Mali constitution croix baira. Ni komi mai jamana kono bekangi aklinata fo isagola. Haidara hen kana ibla ki yere détruit. Ibe kata autodestruction de fait. Haidara Assimi gotabe ebe ka munu kele men kale alala Haidara Assimi bo fek olu fek ateme ekambi. E Assimi goshi chugo yira bela. E Haidara imu foni surasuma Mali karamogo shima fuma. Ni ayo ma se ema jama de beko. Meni loi sigra dongo doni i Haidara filobi mineki don kasola. Ora sura jamana dembe benaka ba foko aywa. Ne Assimi kelembe e Haidara mineki don kasola. Awa shete ba fankan. Ni ala na krache. Mogo koken na uti ya fima. Anya Mali constitution kura sigi. Assimi a violé. Ibe ka cybercriminalité mi fona fo dongo do ni ibe ka foko Assimi jodo. Haidara reka kuma no président jodo do sharia an sulama yere dake. Haidara ne segu yen kale kurane la. Mali cybercriminalité mfle sulama ka kote. Ibe ka naka débité da ska karambe sigilengena. Général Salifou Traoré olu da fin kala si je ne me trompe pas. Ibe Assimi ma cybercriminalité sigide ibe ka mogo da sigi. Assimi nana utiliser di. Owati aw solome be ka mu fo ani Assimi be ka mu ke u tekelenge. Korobe ka je Haidara kan. Haidara te ka familiali ke. Haidara te mogo juguye. Mais Haidara be korobe ka je Haidara akili kan. Amsar mogo ay kumani chokorobai. Suna abe solomea tien 600. Un coup set. Haidara koko mamunu me sunguru tegeke. Kone munu e placé sur dro ko be étage joka di sunguru ma. Ne te fait ki ka vidéo j'ai parce que ne te fait mogo ka ila gouchi ne ka vidéo la. E Haidara da ofo. E be tleka ta omo ko lo ro toko jume. E be se ka ta fo kebe Mali sulama o frango ka. Ko ka ta sharia kura do siki ko Assimi nko voti. O koro ibe ka ala de kele. Parce que munu man kuna o te ala do. Ou dalaka ou ta batu. Ou be moun boda ou take. Ou be moun fo ane moun bou kono ou tekelenye. Ere o be fo kateme. E boloku ya fara ema. Ni surasi kelo ne segu tungara transport bo ne ka bo American ngata malla. Mwene mine, wene segu tungara mine. Ni malion kumabo kumene magosa. Nunun ti ala do ta kira do ti yafa. Haidara kuma te ma mu fo Assimi ma. Mais ebe ka munu kele. Ou be Assimi arrangé. Haidara ika tlefla na boli. Assimi lafiara parce que mogo nyina na Assimi ko. E Assimi kungolo lafia ka benye si yere de ma. O de bu arrangé. Hali munu me ki wele ko warbe ka bo externe kana abe muribo ko de ka mogo ka baradi. Ou be infiltrer ere ka mogo la. Ka fausse information bla. Aw yere ma ka karnyogona. Haidara I koloshi. Ah, ou bena Haidara contrôle, Haidara machiti contrôle, wallahi billahi. Iye kodo de ka main obe fo quoi. Wallahi billahi. I filla do be fo. Haidara ne fa filla ne ba fo nga filla. Kuma te e Haidara ma. I filla di. Ni mami ma son ki filla ne ala cha ali kafiri ka sanotiki. Ne segu tungara da fo ne halala dendi. Ma don fana ti contrôle. Mais ibe fili de la. Bo fili konnana. Ne suraso be ki nege ni ko were de nda do fem mba nyogon tede. Parce que depuis il reçoit droit, il commence à courir. Il veut courir tantôt. Il bolo fana tukuni. Québec a Assimi togom fo Québec a digi sur la main tola. Ou te tien. Ça c'est pas vrai. Mogo a tout Assimi reko parce que mogo tikera Assimi la. Mogo jome kelea e Haidara la kene Assimi be kanyoy. Ah ni président nike, il m'a devenu président nike, ne recommande yeble parce que ne be kanike toujours bisikili. Toujours mogo do be eko. Machiti ko wallahi. Ne ba obeka kuma ulame bo o fili kona na Haidara machiti contrôle ini munu be kella hakilnata dordu ijuga tu shikono ne ba obeka kuma ulame bo o hakilnata kono o te nyamogo juguyi mbe mungeni fingina ne segu tungara surasu ne de la ka kuma do fuma ina fe Haidara mun fo surasu keluma uma ya fane made o surasu kelo ne wole ko ne kana malla comme manifestation bi ne segu tungara tara malla kata Assimi souteni wene to malla kane mine nunun ti yafa u te ala do takira do
nous faire la et Aïdara ni suratu bla dongo do ka sharia sigi kuma fo chogo la wajulu la ne Aïdara denoma kasoke mali kono koro ne segu tumarati halala di koro ne nyama dendi ne bi de kuma chogo don ne be e kuma chogo don peta u bise ka molo ya ema mais ide no beta kasola de u be fo pa fitini ka toro ba mine ka don kasola dusu kana da madim bla iki ko no ki nyando quoi Aïdara ebe tieni sra de kan ni mogo mo fina ne bo fina bi kanata mali solome wele mali solome si al amsardi ni mogo au kana son ka solome ka bengando ke ko di asimi ma ko asimi ka ke loi mali kono na ya ke ayaw yere fakadi na ya ke ay muru daw yere kana ka kantege di parce que Aïdara korola hakili nte ka nyogon ta kosobe chokoro korobe kana akana na Aïdara ya wele ka sigi ga foke ko asimi be fe ko kan ke au kana sonde nous obeke dugula dugumina et Mauritanie pays islamique di Arabie Saoudite pays islamique di ibe dugu munu ye ko wajulu kala be contrôler en général je dis bien en général a dugu chamanye arabu dugu de ye ou bien pays islamique ou de tout ou ka sharia be keni fengedi Amérique ya no wajulu kala ka kutubate sebe ka di machima Amérique kono ya nebe almamu do America obe wajulu ke America obe America yera kiri Aïdara yera ga wajulu langi ya fo dofo anga mogo be wajulu ke America kono ka America famo yera critique herabe shi herabe kli mais Aïdara nabi kuna de ka au solome de nani cybercriminalité comme mogo dansago kela solome ma nana ede asimi be ki blogu de na asima e kuma dro way au solome re nana asimi et puis asimi te molo galonte ke la quoi asimbe ka kuma ka ke Aïdara nyakoro parce que koro be ka shi Aïdara klika asimbe ka ke Aïdara nyakoro ina fo solomon de ko ale kana ni cybercriminalité awale nanana ye ka so o cybercriminalité kele ibe ka mogo da voter général Salifou Traoré olu yere da fen kala Mali tele la o ka soro ali coup d'état make o commencer ka M5 mogo minel damna o wati nila avec Kassim Tapou o temene ko fe kabala sura su nana uyu servia la uya yelema sura siente kono sura asimi goita de me bago be malion ni dongo do teta kasola o ma Aïdara eto kalama Aïdara ni ala bana femina ni tukuro ko ala bi bindugu madi Aïdara mogo chaman kun sonne mi me clef na mogo be ka do confusion na ka kola ni mogo mo fina koro ti solame koro obe e Aïdara de fota la fe mama be ala do be sala nya bebe ka dabali be ka bayka kula tile flyna o ne ka conseiller ko fina mari solame shi kana son ka be nyonye ke ka be taga fendo sebe ka ta di Assimi Goïtama na ya ke dongo do mama fo awere da were fa dugu min na be ke arabu dugu de do ou bien en général je dis bien en général a dugu chama ye pays islamique de do na Assimi be fe ka Mali wajulu contrôler aka Mali ke sharia jamana yi na o ke asago bala ka wajulu kala o contrôler ubu yere ka fanga de makarana o tefe moko ka fen fuma parce que moko mu mese ka dofo Assimi mabi o ye wajulu kala udi wajulu kala mese ka dofo Assimi ma ko shete bak fanga o ye e Aïdara yere de faray e Aïdara yere sirili ibe sirni jurumi yede Assimi be ke Aïdara siri juru ta ka dima iki yere siri ki dama aga soro ka ferima ito donde segu tungara bo finyina bi ala mini chika ni ke dongo do ni mi kolosi beta kasola ne bora kumala ni a fama do ni ma fama fana ibse ka continuer mais Mali on ga ni vidéo garder Mali solome kelen kana son ka beta tu Aïdara ko ni koina parce que Aïdara be rom nabi hen jera de andoni quoi ibaron ni ka attention me mogo kan toujours mogo be ko finalement avec banadila hani kala yi wugashi abe kikono ko dodi du hani mo ko ciao aba njugu ya dam na tukuni c'est devenu du traumatisme chez Aïdara ne biga wajulu beshui na Aïdara wajulu damne billahi à 80% ba bekere mo uben khodi utesena mbaka fsani baye okuma quoi c'est pas intéressant quoi est-ce que vous voyez ba côté faut été il y a wajulu lobe abala de moi j'ai tout écouté negen mo fina il est relaxé donc
o de ka conseil ko fana donc malien ni ko memulu ka fo bela jelengena malien munu me France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nogola abe Senwave application télécharger photo flé na Senwave application télécharger abe ne ka korporo modo urgent 10 euro be na o ya reta o ko fa baka banque information be da o somo be malla Sénégal korbar Cameroun abol ka orange numéro ta no to ko be 40 ka na wari ci mo ba sur orange man na sur place wari ci go folo fo bada drome kili auta sara o de kunda kambe